yɛrɛ ɲɛ bɛ kow bɛɛ la. I fa ko k'i tɛ siya bi. Ko ne k'i ka minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ni mɔgɔ mansa ye sira o sira don i kɔrɔ, o kɛra sira ɲuman ye o, o ma kɛ sira ɲuman ye o, i jilaja i k'u labato o kan. N den, i tagatɔla filɛ cɛlasigi min na, i jilaja i ka kɛ dilanlikɛla ye, i kana kɛ faralikɛla ye. N den, i k'i cɛ fa k'i fa ye, k'i cɛ ba k'i ba ye, i k'i cɛ balimaw bɛɛ k'i balima ye. Ne kɔni bɛ dugawu de k'i ye, Ala ka i sigiyɔrɔ diya i la, k'i cɛlasigiyɔrɔ diya i la, k'i ni cɛ balimaw bɛɛ labɛn kelen ma. Ma. Naamu. Ne fɛ i bɛ ka fara ne kan ka ne dɛmɛ de. Nka ne ɲɛ b'a la i bɛ ka fara Bari kan ka ne kɛlɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ fɛ ka taa nin furu in na. Mara min bɛ ne na, tile kelen ne m'aw kumakan sɔsɔ. A kun ka di ne ye de aw ka wagati di ne ma, ne bɛ se ka n ka kalan kɛ wagati min kɔnɔna na. Nka ne ɲɛ b'a la aw bɛ ka nin ko in ni dusu ta cogo min na, jɔcogo foyi t'aw la. E yɛrɛ b'a dɔn ni bolo fununa a bɛ d'a tigi de kun. Ko o ko ni bɛn b'a la, o ko ka di. Nka ko o ko ni bɛn t'a la, laban t'o ko la dɛ. E n den, i bɛ t'o f'i fa de ye o. Sabula ale de bɛ k'i don nin furu in na. Eh, Zamle. Anbara. Somaw. Nairobi. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Denmisɛnninw dun? Nba. Kɔri baasi tɛ yen? Anbara. Nba. Ah, tiɲɛ na, i ye caman k'a la. Eh, o kɛra Tuma dɔ de. nin bɛ dɔ k'a la. Tiɲɛ na? Nin bɛ caman k'a la. Tiɲɛ na. Awɔ, nin y'a tɔw ye o. Bin bɔnnen filɛ min sanfɛ, sini n bɛn'o gosi. Tiɲɛ na, i n'i ka fugariya bɛɛ, i ye dɔ kɛ nin waati ye. Eh. Ah, Zamle. Baasi tɛ yen kɔni? Ayi, alihamudulilayi. Tabarikala. Baasi tɛ yen. O ka ɲi. Awɔ, nin ye moto yɛrɛ ka kungoda la. I ka nakɔ la? Awɔ. I yɛrɛ i cɛsiri bɛ ɲinan kosɛbɛ. Cɛsiri. O de ka ɲi dɛ. Kosɛbɛ. Ɔ, n'i m'i cɛsiri, i bɛ minɛ ka di maa cɛsirilen ma, o bɛ cɛsiri kɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Cɛ bɛ fɛn o fɛn na, o ye dɔ kɛ de ye. Kosɛbɛ. Dɔ kɛ de bɛ mɔnɛ bɔ. I ni Fabu yɛrɛ famana? Zamle. Naamu. An tɛ fɛɛrɛ k'an ka baro wɛrɛ ta an ka Fabuko kuma in bila. Cogo di? Ayiwa. Seriba, ne fana bɛ fɛn fɛn fɔ e ye, i ka sabali. E ni Fabu ka nin ko in, ni ne yɛrɛ sigi ka miiri a ko la, a cɛ man ɲi fiyewu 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 fiyewu. Han? E n'a fɔra k'aw bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ, an bɛ sigi baro dɔ kelen na, aw ka tila ka taa ɲɔgɔn muso ɲini. O man ɲi dɛ. Ayi, kuma fɔ i ka lakile. O de ma fɔ? Kuma fɔ i ka lakile, Zamle. A y'o de fɔ o. A y'o fɔ, ani o ye tiɲɛ ye, o ye kelen wa? N'i ko ɲɛna don, ko ɲɛ kuma fɔ. Wa n'i ko tiɲɛna don, n'i ye ko cɛ kuma fɔ, kɛlɛlafaralaw bɛ bɔ k'a ni ɲɔgɔn cɛ sisan. Ayi, a ka suma fa fɛ. Ni Fabu y'i to yen, ne t'i to yen dɛ. I ye min kɛ, n'i ma ɲuman kɛ, a bɛ fɔ de dɛ. Heyi, an tɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ koyi. Bɛɛ bɛ dɔn. Dugutigi ka bulon la, kuma min kɛra, kuma y'a yira k'a fɔ ko e jo t'a la. Ɔ, e bɛn'o fana ɲini a kɛ. Munna ma se k'a fɔ Fabu ye ko cɛ kun tɛ? O kuma na, a ma fɔ e ye ko jama sɔsɔba ye laloma ye wa? Ne kelen de bɛna taa jama sɔsɔ wa? Heyi, n'i ma da i yɛrɛ la, i b'o kuma de fɔ. N'o tɛ, i b'i ɲɛ jɔ ɲɛ na, bi a ka tiɲɛ fɔ. Ne yɛrɛ y'a dɔn k'e e Zanbile ye lakalakatɔ de ye. N y'a dɔn bi de. Sabula i tɛ ka mɔgɔ kalalama kuma fɔ. Hali ni maa min ye Fabu ye, i t'a dɔn k'a tɛ tiɲɛ kan. Seriba, ne bɛ yɛrɛ ɲininka sisan. Misali la, ni muso bɛ e bolo, e ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na sɔrɔ ne b'i ka so kɔnɔ, guloki kun tɛ ne la, e bɛ ne miiri ka ne kɛ mɔgɔ sugu jumɛn ye? Fa b'i rɔ wa? Jɔn y'a fɔ ko guloki kun tɛ ne la? Seriba, n ka don kuma la wa? A don kama e ni sɛnɛkɛ ma tɛmɛ k'an to yiriba kɔrɔ? A b'i nɔfɛ? Ne a nana ne ka cogo min na, n k'a kun bɛna n fa de. Ne jatigɛ kojugu de ye n ka guloki bɔ k'o fili. Walasa n sen bɛ se ka teliya. O ko k'a fɔ ko ne a ye ne sɔrɔ a ka so kɔnɔ a muso kan, o tɛ tiɲɛ ye. O ye kalabanciya k'a y'a da, n'a y'o fɔ ne ɲɛna, n b'i ta tugu a la. Seriba, ale ta kɛra tiɲɛ ye o, ale ta ma kɛ tiɲɛ ye o, ne kɔni bɛ min kɔni f'i ye, faden to yen. Faden to tɛ hɔrɔn danbe ye fiyewu fiyewu fiyewu. Hɔrɔn yɛrɛ tulo bilen a tɛ sɔn faden min na, o de ye faden to ye. Wale ta o to yen. Dugu falen npogotigi la, a ɲini ka npogotigi dɔ ta. Dɔw yɛrɛ bɛ yen o cɛ salen don, fɛn t'olu bolo. Dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ka foroko gɛlɛyalen don, olu bɛ yen, dɔ ta. Ne y'a kɛ kuma bɛɛ e bɛ dɔ ta k'a ye, o fana man ɲi dɛ. Zanbilen, i ka kɔrɔfɔ a bɛ ka n tɔɔrɔ dɔɔnin dɛ. I t'a to n ka baara ka kɛ cogo la. N laban n b'i kaya ci a tɔ la dɛ. Awɔ dɛ. N y'o f'i ye koyi. I bɛ fɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔwɔrɔ kan dɛ. An ye denmisɛnninya kɛ, i ma deli ka ne tɔ da dugu ma. Nka bi n bɛna da dugu ma. Ne mun wulu fɔrɔ ya ye? O ka suma e fan fɛ. Kana n dɔgɔya fo n ka bɔgɔso la. E de wulu fɔrɔ ye. Ka da kan e bɛ ka min kɛ o kɛwale ɲuman tɛ. N'i bɛ kɛwale jugu la, a bɛ f'i ye diyagoya hali n'a man d'i ye. E tɛ ɲalikɛla ye. E ye tiɲɛnikɛla de ye. O ye kungo ye. Fɛn fɛn bɛ ne ni Fabu cɛ, e de bɛ k'a bɛɛ kolokolo. Nka ne bɛ min dɔn, ne bɛ min dɔn, n'i ma Fabu muso to yen, a b'i kaya tigɛ a nɔfɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ. Bataramɔgɔ bilalen. O bɛɛ y'i kungo de ye. He, bi ta kɔ bi ta ɲɛ, n'i sera ne ka bɔgɔso la k'i bɛ manamanakan fɔ ye, n b'i fɔrɔ tigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ. Wulu fɔrɔ in, i ye kamalenkɔrɔ kunkurunin ye yɔrɔ o yɔrɔ, a kalabanci de ka ca n'a ɲɛnikɛla ye. Batarama in, bɛnbaliya bɛnbaliya bɛ ne ni Fabu cɛ. E y'a kolokolobaa dɔ de ye. A lajɛ bani, mɔgɔ kuntan ni fɛn surunin, se ya bilen. N'i ye mun ko sugu ye? I ma ye ko min na ko ko ko. Ɲagalen, ba m'a fɔ k'i tɛ si a ka so bi yan. Ba dun ye mɔgɔ min ye, a tɛ bɔ a kumakan kan. Fɛɛrɛ kɛ i k'i yɛrɛ ɲini. Ne bolo ne tun ye kuma fɔ aw ye o. N ko ni ne bolila, a bɛna kɛ sababu ye ne ka ekɔli ko bɛ tiɲɛ. Wa ne ba bɛna sɛgɛn. Ne tɛ fɛ o ka kɛ. E ba bɛ sɛgɛn kɛ. Wa i ba bɛ ka sɛgɛn nkalon de kan. E de bɛ kɛ sababu ye ka taga kalan kɛ, ka se ka sɛbɛ kɛ, ka na nkalon in bɛɛ ko ka bɔ i ba la. I ka o kuma ye tiɲɛ. Nka hali bi, yɛlɛma bɛ se ka don kow la. Barisabu, ne ye ba Seriba n'an ka ba jɔlen bi, n b'a dɔn o tun tɛ kuma foyi la ni ne ka kuma tɛ. A bɛ se ka kɛ o bɛnna fɔlɔ o. Ɲagalen, ne bolo ne bɛ e bilasira kuma bɛɛ. Sabula ni ni mɔgɔ kɛra teli, a ka k'aw ka ɲɔgɔn bilasira ladilikan ɲumanw na kuma bɛɛ. I fa ye mɔgɔ min ye, n b'a dɔn a tɛ bɔ a kumakan kan. Ne tɛ fɛ e ka don furu la, furu min man di ye. I ka o kuma ye tiɲɛ. I ni ce i ka ladilikan na. N y'a i ka kuma mɛn. Nba, somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Nba. N'i bɔtɔ ekɔli la? Awɔ, n'an bɔtɔ ekɔli la. O ka fisa. I jilaja ekɔli fɛ. Bawo ekɔli ye ko ɲɛnamaba de ye. Tulo b'a la. N'i y'i jilaja ekɔli fɛ, n'i tilal'i ka kalan na, fɛn min ka di i ye, i b'o kɛ. I tulo b'a la. I cɛsiri dɛ. Baasi tɛ. Baseriba, e tɛ fɛn kalama ne ka ko la? Ayi, ne tɛ fosi kalama i ka ko la. Ba bɔra k'a fɔ n ɲɛna k'a y'a dalakan di a bɛnkɛ ma k'a bɛna n d'a den ma furu ye. E fɛnɛ wa? Awɔ. Wa a b'a sɛbɛ la dɛ. A tɛ se ka saki in kɔ la n'a ma dɔ fɔ n ma. Ayi. Ne ma da la ni fa wulitɔ tɛ Zanbilen ni Fabu la. Kɔriw kunkolo t'a fɛ ka tiɲɛ dɛ. Hali ni maa min t'i yɛrɛ kalama, i tɛ sɔn k'a fɔ k'i b'i den bɔ ekɔli la k'i bɛ taa don furu la. Nka baasi tɛ. E de kan k'i cɛsiri k'i ka kalan kɛ. Nka a ma tigɛ da o da la, ne b'aw kɔ. Aw kana siran fosi ɲɛ. Bawo ninnu cɛkɔrɔba ninnu kunkolo b'a fɛ ka tiɲɛ. Taa so. N bɛ taa fɔlɔ. N taara. Ka se ni ɲuman ye. Heyi dɛ, i ɲɛ b'a la. Ko ne ka wuli ka n jɔ. O kɔni ko min bɛ sen na, walayi n sen tɛ basakɛlɛ la. Yɛlɛma k'i sen kan. U b'u to nin na fo ka se ne yɛrɛ ma. Ne seko ye fɛn o fɛn ye ka kɛ nin na, ne b'o kɛ. I bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn kalan ye ɲɛtaga sira ye sa. Furu fɛnɛ tɛ kɔtaga sira ye dɛ. Nka u bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de. Nin denmisɛn ninnu ma tila u ka kalan la. U t'u n'u ka furu kɛ. Ninnu fɛn o fɛn filɛ, u bɛ se ka tila u ka kalan na ka bɛn n'u ka furu kuma ye. Denmisɛnnin fitininw de don fɔlɔ. Aa, i jɔ dɛ. N bɛ taa Tuba fɛ yen. Ni Tuba ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu nin ko la. Biriki jalen don. Bagan ninnu kuma bɛɛ u bɛna sen don an ka biriki la k'a ci. An ce. An ce. An ce. An ce ba. An ce. Ba. Hɔn. Ne ko e ma ne ka misi gɛrɛ ye dɛ. Ayi ne ma ye. Ko nin bɛɛ a mana jimi yɔrɔ la. I b'i hakili to a la n'i y'a ye. I b'a kɛ ka fili yan fan fɛ. N y'a faamuya. Ba. Naamu. Ɲininkali dɔ yɛrɛ tun bɛ ne fɛ k'a tɛnku i la o. N tulo b'i la. Kunu ka ne ni n terikɛ to misigɛnyɔrɔ la. Yaku. A ye kuma dɔ de fɔ. Ko maa k'i bɛ den dɔ wolo ko ka tila ka ko jugu ye tuguni. Ne ko n k'o tɛ se ka kɛ fiyewu. Ka den bɔ i yɛrɛ la ka tila ka ko jugu ye. N k'o tɛ se ka kɛ. Fo n ka na e ɲininka o la. Burama. Naamu. A ye tiɲɛ fɔ nka a ma tiɲɛ fɔ. Masa bɛ se ka kɛ den jugu ye cogo di? Misaliya ta i yɛrɛ kan. E bɛ fɛ ka baara dɔ kɛ, i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a baara kɛ k'i ka sɔrɔ b'a la. Ni e fa ko k'i k'a to yen ka taa n'i ye sira wɛrɛ fɛ, n'i taara o sira fɛ n'i ma nafa sɔrɔ o la, i b'a fɔ k'i fa y'i janfa. I b'a fɔ k'i fa kɛra jugu de ye. Kuma in kɔrɔ o de ye. N'o tɛ maa tɛ se ka den wolo fiyewu ka tila ka kɛ o jugu ye. Kɛcogo t'o la. Aa, n ko fo n ka n'i ɲininka o la. O de y'a jaabi ye. Ni kuma fɔra, i b'a jateminɛ. I yɛrɛ ka faamuya b'a bila cogo min na, i bɛ baara kɛ n'o ye. N y'a faamuya. Faamuyaliba de sɔrɔla nin na. Ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Awɔ. I ni ce. Burama kɔni tɛna fɔ k'a fɔ k'a nana ne kɔrɔbɔ kɔni. Sabula ka kumaw b'a jira k'a fɔ ne bɛ ka min kɛ ɲagali la. Burama! Burama! Patara den. Cɛnin bɛna k'a bɛna kɔrɔbɔ. Dɔ wɛrɛ ka se ka ko ɲininkali n b'i jaabi den kari ka b'i la. Tuba. Amba. Basi foyi tɛ yen. Somaw dun? Basi foyi tɛ yen. Ɲɛmɔgɔw bɛ? Aba. Amba. Aa, i selen ka teli bi dɛ. Kosɛbɛ. I kun dalen bɛ yɔrɔ jumɛn kan? Nin ye n kun ye jiriba kɔrɔla de kan. Aa, ne yɛrɛ kun bɛ yen kan. Ɔ nka payi, fɛn min bɛ maa senna teliya dɛ, o b'i dala teliya. O ka di? Kosɛbɛ. Ayiwa. Tuba. Naamu. N'an ma wuli k'an jɔ, ko dɔ natɔla don, a bɛ taa k'an bɛɛ lajɛlen bolo da. O ye mun ko ye? O ye mun ko ye wa? E bɛ sɔn k'a fɔ k'e tɛ Zanbilen ni Fabo ka jagoya furu in kalama wa? A kɛlen don k'u jagoya denw tintin jagosa furu min na. I bɛ sɔn k'a fɔ k'e t'a kalama, i tɛ kalabanciya dabila. O man di i ye dɛ. Ne yɛrɛ tun bolo ko sɛbɛla ko don. Hali n'u y'u den don jagoya furu la, yala u den tɛ wa? Tɔgɔ dɔn bɛ sa. N sen tɛ basa kɛlɛ la. Yɛlɛma k'i sen kan dɛ. Nin man kan k'i ka fɔta ye dɛ. Tolo bɛ ninnu de la bi, nka f'i k'a dɔn se bɛ k'an yɛrɛ fɛnɛ ma. Se bɛ k'a ma dɛ. Wa an kan k'an jilaja ka nin kɛwale jugu ninnu de kɛlɛ ka bɔ an fɛ yen. Ɛɛ e mɔkɛw nana ka fɛn mun sɔrɔ yen, i fa nana ka fɛn minnu sɔrɔ yen, e kɔni tɛna se k'a fɔ k'i bɛna wuli o. Tuba, f'i k'a dɔn anw mɔkɛ olu y'a kɛ u ka waati de la, wa an faw olu fɛnɛ y'a k'u ka waati de la. An b'an ka waati de la, an ka waati la a ka kan an ka fɛn kɛlɛ, fɛn min bɛ kɛ sababu ye k'an ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi lanɔgɔ. An ka dugu siniɲɛsigi y'a denmisɛnw de ye. N'an an farala kan ɲɔgɔn kan k'an denw ka siniɲɛsigi tiɲɛ, walahi minnu farala ɲɔgɔn kan k'u denw ka siniɲɛsigi dilan, an b'u ye. Wa an bɛ k'u ka jɔn ye fo ka taa an saya ma. An ka sabali dɛ. Ne ko e ye fɛn dɔ de min ka se yan, tari i kunkolo bɛ fɛ ka wuli de. N ma fɛn min, n kunkolo tɛ fɛ ka wuli. N bɛ ka tiɲɛ min fɔ aw ye dɛ, o de tɛ ka bɛn aw ma. N b'a dɔn e sen b'u sen na o, i dun k'i sen b'u sen na. Walayi ni m'u sen b'u sen na, balawu min mana wuli, a tere bɛ ci aw yɛrɛ de kun. Aw kalabanci ninnu. Cɛni o, e tɛ manamanakan fɔ dabila, an ka taa yiriba kɔrɔba. O ka fisa ni nkalonkalonkan ye dɛ. A na kɛ manamanakan ye e bolo. E Sunu, i b'a dɔn k'e b'i ja. Hali ni mɔgɔ min ye e ye, o b'a dɔn k'e hakili lafiyalen don. Aw ka du kɔnɔ, ni fɛn fɛn y'aw ja, aw b'o kɛ bonya kɔnɔna na. An ka du kɔnɔ bi, jakusa ko min bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne fa yɛrɛ, a kɛn bɛ ka jakusa furu min daminɛ, n'a ma nin kɛ, an ka du bɛ ci. Bɛɛ dun b'a dɔn ne tɛ nin furu in fɛ. Sara, maaw bɛ mun kɛ n'i ko k'i b'a kɛ, olu bolomadalen don fɛn mun. N'i ko k'i b'i bolomada o ma, a bɛ k'i la. Olu faw tile la, olu tun b'a kɛ. Mais sisan an bɛ yɔrɔ min na, olu b'a fɔ k'u b'u faw ladege. Olu faw tile an'u mɔkɛw tile, bɛn tun bɛ yen, wa hɔrɔnya fɛnɛ tun bɛ yen. Sisan an bɛ yɔrɔ min na, bɛn tɛ yen, wa maa si tɛ si fɛ bilen. Payi payi payi. E ci banna sa k'a bɛn bɔlɔn kɔnɔ nafigidenya de ma. Ka bɔ ni fa ka soju kuma ye kanu, o fɔ bɔlɔn kɔnɔ mɔgɔw ye. E tilal'i ka sokɔnɔ baara la, tɛmɛ ka t'i ka baara la, nafigiden. Musolankolon den tɛ kɛ foyi ye musolankolon den kɔ. E ba kalekan de don ko ne tɛ den dan kɔ la. Ne fɛnɛ kalekan de don e ka ɲɛnamaya bɛ ɲɛ sira o sira kan, e t'o tagama ne balolen ɲɛna abada. Wa a y'i ja o, a m'i ja o, ni furu kelen i bɛ taa nin na. Wa a y'i ba ja o, a m'a ja o, ni furu kelen in bɛ kɛ. Wa fo ka den wolo a la fɛnɛ, jugu sago ninnu. Ahan, nin de ye tiɲɛ ye. Ne hakili la n ko cɛkɔrɔba in tɛ ko kalama. Ja a bɛ ko kalama. N taara nin ɲininkali mun k'a la kɛ, a bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ nin ɲininkali kɔnɔ wagati o wagati, a bɛ ne ka kuma kɔrɔ dɔn. Nka a bɛ n'a fɔ denmuso in juguya de b'a la. N'o tɛ, a bɛ ko kalama. Adama. Naamu. Binta. Naamu. N'i y'a ye n y'aw wele k'aw lasigi, juguman tɛ. Sabula aw kɔrɔkɛ kɔrɔba de ye ne ye. I y'a dɔn aw bɛɛ b'a dɔn ne ka du kɔnɔ, bɛɛ b'i yɛrɛ sagoya la. Ni min ka di i ye, i b'o kɛ. Ne tɛ maa si bila sira kan ko sira min man di i yɛrɛ ye. Ɔ nka n bɛ min fɔ aw ye, a y'aw jilaja k'aw cɛsiri kalanko fɛ. Aw tulo bɛ n kan na? Adama, e min ye cɛ ye, e de kan k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ. I y'a dɔn kɔni i ɲɛ bɛ ne la. Ɲinan y'an san joli ye burusi kɔnɔ yan? Ɔ n'e sera k'i cɛsiri ka kalan kɛ, o bi kɛ sababu ye ni Ala bɛ se k'i ka duguba kɔnɔ sigi latigɛ o. F'i k'a dɔn fɛnɛ ko kalan kun bɛɛ tɛ fɛnko ye. Maa min kalanna ani maa min ma kalan, i b'a ye hali u ko kɛcogow tɛ kelen ye. N'i kalanna ka kalan dɔn, a ka fisa e yɛrɛ de hakili ma, bawo a b'i sɔn hakili ja la. I tulo bɛ n kan na? I cɛsiri i ka kalan kɛ, i kana don manamana ko fosi da fɛ. K'aw ka ɲɔgɔn dan kuma sera, ɔ k'a ta bi la fo ka taa fɔ ko ɲɔgɔn dan banna, kana taa yɔrɔ si. Kana taa baara la. Su fɛ kaye ka y'i bolo, tile fɛ kaye ka y'i bolo. Walasa k'i ɲɔgɔnnaw bɛɛ da kilasi kɔnɔ. Ɔ Binta. Naamu. F'i fɛnɛ k'a dɔn. Musoya ma tiɲɛni kɛ. K'a fɔ ko ne ye muso ye, k'o bɛ fɛn dɔ tiɲɛ wa? Fugariya de ko b'i kɔnɔ. O kɔ musoya yɛrɛ tɛ se ka taa cɛsiri kɔ. E fɛnɛ k'i jija. N tɛ fɛ k'i sen ye manamanako la. Manamanako min b'i ka sababu ye k'i ka ekɔli tiɲɛ. N'o kɛra, o b'i lasegin kɔ dɛ. I ɲɛ b'i tɔw la dugu kɔnɔ o. I ɲɛ b'u kɛcogo la. U mansaw bɛ ka min da u kan, e ɲɛ b'a la. N'i t'i fɛ i ta ka k'olu ta ɲɔgɔn ye, i jilaja lakɔli fɛ. Sira ɲuman, i k'o taama. Kɔkɛ, n'i ma wuli k'i jɔ, ne ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la. Sara n'a ba bɛ bɛnbɛnbɛn dɔli kɔ kan. O ye mun bɛnbɛnbɛn ye? Ɔhɔ, Sara n'a ba bɛ bɛnbɛnbɛn na. Ko u b'a fɛ k'i bɔ i kumakan kan. N'o ye Sara n ka furuko ye. Ne, Sara o, a ba o, u bɛɛ b'u ku ta ka t'o fɔ lahara ne ka du kɔnɔ. K'i pan ne kumakan kunna. E b'a dɔn ne ye cɛ min ye. N'o bɛ ka ne na. N'i m'i i jɔ i jɔyɔrɔ la kɔni, ni musobakɔrɔ y'a jɔ cɛbakɔrɔ jɔyɔrɔ la, o bɛ na ni du cili ye dɛ. I dun ye min fɔ tiɲɛ don dɛ. Ne jɔyɔrɔ dun tɛ sɔrɔ o fɛ koyi. Wa a bɛ taa nin furu kelen in na, walima a b'a ku ta de ka bɔ ne ka so. Ah, kɔkɛ n'i y'o kuma fɔ, a kana kɛ ne ɲɛkɔrɔ kuma ye dɛ. Ni muso nana ka siran ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna. E bɛ ne dɔn, kɔrɔ bɛ ne dɔn. O muso y'ale ye sira ye. O muso ye sira ye. U b'u ku ta de ka bɔ n ka du kɔnɔ. I y'a fɔ cogo min na, i jija ni sira nana a ka kɛ ten dɛ. Ee, e k'a to masa. E k'i dusu yɛrɛ labɔ nin na. E k'a ko to ma. N'i ko ten, ne bɛna gaso la. Ɲeli, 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 Ala ka man dugu. Mun kɛra? Ɲeli, ne yɛrɛ ɲɛ yɛrɛ ye n cɛlakaw ye. U b'an fɛ yen nɔ. N'u taara ni ne ye, o bɛ kɛ ne ka kalanko bannen koyi. Ɲeli n b'i deli, n dogo. E ɲagalen, si kɔngɔla kɔni fɔ kuma tɛ da kuma ye dɛ. Nka minɛn dɔ jɛngɛnna, a kɔnɔfɛn man bon. Ni ne ko m'e dogo yan sisan, n'an ka ba y'i ye, a bɛ sɔn ka taa n'i ye dɛ. N'an dun k'an bɛ boli nin wagati in na, dɔ bɛ sɔn k'an ye. An ka taa ɲɛfɔ Basiriba ɲɛna. N'o y'a lamɛn, o bɛ sɔn k'i dogo. An ka taa joona.